ضرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أراباسوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر الجمادى الأولى نيني هجرة سانكالو دورنا بيسوني وناني ناي ميلادي نصروكا جاتي با فلان مغاني كلي سانكالو تاني فلانا بيسوني وشيغي ناي أمبي دورا بغو مسجد رزاق أمبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر النور إلى آخر الآية. على بانكي باريا مسا من كروتا لندو كو على دي تامنشي ودا تامنشي منون بي mogo kanda kata ala ka shebaya ani ala ka masaya bonya ko yirela. Ako huwa alladhi jala samsa diya ko ala de masay na yetileke yelenye ni dugu jera tile bora na be jinya be ke yele diya wal qamara nura ko ay kalo fana ke noroy wa qaddarahu manajila ay jigi yoro dode latige kalo yinye litalamu adada sinina wal hisaba tile ani kalo kunye munye pour aka sawun jate donu uye ani ayere jate munumba au bolo aka muso ka idawla ka hiju wakatula aka jakabo wakatula anu do minye tile o ka bara ye munye tilafela tile fela la lebe yele ke kalo ale noroy wajala sultana samsi bin nahar alay tile ka bara ke munye tile ka bara be tile fela de la wa sultana al khamr bil layl kalo fana ka bara ale ka bara be ke su fela de la wa qaddara al qamara manajila alay jigi yoro do latige kaloye fa awwal ma yabudu shaghira kalo bo folo na be bo ni kalo be jo adon folo abada mina fitini de do fitini annoro be jidi kata ayere fana bonya be jidi kata fo kata wakati dobe na tani nani tani saba tani nani tani duru kalo nyere be dafa ayele fana be dafa o ko fe no temina be sagi kadon na asila kata fo kasagi akalla hala korola ka ke fitini oriyatu ala ko wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada
kal urzunil khadim ala ko kalo ko ale jigi yoro do latige kalo ye ko abe sagi ka ke komi tamaro bolo jala la samsu yanbaghi laha an tudrika al qamara ala ko manka tile ko abe ku kalo la wala laylu sabiqun nahar sufa na teseka na tilenye wa kullu fi falak yasbahun nunum be abeba ka for ko de kono nube noni akono ayawre lala ko wasamsa wal qamara husbana ko aleye tile ani kaloke jateli fenye donc wore ato ko ya wa qaddarahu al qamara manajila litalamu adara sinina wal hisab fa bi sams turafu al ayam tile ube doni ni tile bora tile bina don be doni munye tile don ulu be doni tile de wa bi shayr al qamar tu'rafu as-suhur wal awam kalo fana tamali minye kalo ye ani sawu ulu fana be doni kalo de don be doni tile bolina binnie kalo fana ni sawu ulu fana be doni kalo de nunu nye alaka latige de nunu nye alaka tamanse de na yuda puru ni hadmadi nunu nye akala ka shebaya anaka masaya yirila ika kelempe ubato parce que am kombe makka soraw de la makka soraw tumbe tauhidi ala de yira alala ala de yira mugawla makka soraw nana ka duskunde furake ka gidaw de nye tile bato munun tumbe kalo bato munun tumbe iri bato munun tumbe makka soraw la nyini yede ka tauhidi sabati mo dusukunna minye tile wuye minye kalo wuye minye dolo wuye minye iri wuye minye kulu wuye minye jina wuye kubo mo dusukun kono ka ala ko sabati hada madum dusukun kono ni ya ira nafana ko kalo min fule ni tile min fule ni ani kalo una kunye munye hada madon ka jate kenuye odiya to silamau an kan jate kede ni alaka kalo inde an ka bato jate hijo wakati do sun wakati do muso ka idda do wa jakabo wakati do hada made an kan ka jate ta ala yere ka kalo inde la odiya to don ke bawo bolo a haramu yara silamu ku ka bato jate wuta kalandar yola parce que ulu ya hada maden fendira lende hada madun do ye jate do dila o ye karandale ye me minye kalo wuta o ye ala yere ka jate de kadi hada maduma me don ke bawo ya ira ni be jamana kono ko man ka jamana gouvernement be barake ni kalandar ye de e ka papier munu nu jate beta calendrier wala ube ni e ka makobe gorma bara yoro mina na jate beta calendrier wota de la ishe ko tola fatagula masatatum e she ko tola me ishe ko be fenga fenna kabbe alaka kalo jate ma o ta alaka jate indema minye e yereka juru dati minye e yereka ewa jakabo jati minye sunye ninye muso ka idaye donc nunum be kalta ala ka jate indema ala yode damma jate kalo ani tileta tile dombe doni ale kalo uni sambe doni ale ma khalaqa Allah zalika illa bil haqqi ala man nunun dani foye ne tinyate ay lam yakhluquhu abasan ala man nunun da tilonke kama koy tile min fule ni don be donaye kalo min fule ni kalo be donaye sambe donaye ala mu datilonke kama ballahu hikmatun azimatu fi jalika ko dum bele bani hikma bele bade be ala bolo nonona wa hujjatun balighatun ani huja min selendo adama abe ko min ala ya ko ya wure kono wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma batila ala ko le masanka bawlon fulani duma ko loro fula ani mimbe uni nyogonche ala ko le manonu nda fude zalika jannul ladina kafaru
min ye kafiru ye ulu ka jigiyanu ka dankana ye o de kafiru ñana sankaba wolonfula duguma kolonfula ani mun buru ɲɔgɔn cɛ ala y'u da fu de o de kafiru ka jigiye fa wailu lilladhina kafaru minan nar ala ko halaki abe mɔgɔw ye mɔgɔ minnu kafiriyara jahannaba tasuma wa qala ta'ala lakum masamin kortaleno afa hasibutum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un aya wara kun ala ko awu ñana hada madaw ne ala ya awda tilon kede kamawa awu ñana te sagi kanane alamawa fa ta'ala Allahu al-malikul haq ala korota lendo kaboma ala de marale kala cinyala maye la ilaha illa huwa bato fen site min ka bato cene ala kelem pewte huwa rabbul arshil karim ala de la resi berebere bayintigi alay ni aya labala ko yufassilu li ayati ako ale ala be aya faram fanshade ayubayyinu al hujajan wal adillata min ye hujaw ni daliraw ye ko ale ala bu faram fanshade ko bange li qawmi yalamuna mogow ye mogo munum be fendo dalilaw be faram fanshade hujaw be bange de mogow ye mogo munum be fendo إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن في اختلاف الليل والنهار ألقوا أبي السفلة نتلفلا فنكو نغنيلا نين نانا نمبتا نين فنا نانا nimbeta tile ni ewa suni tile fule ka nyogon fale li min kete aben ninna wama khalaqa Allah fi samawati wal ard ani ala ye kabako ni danfe da san kaba wolon fula duguma kolon fula la yati liqaumi yattaqun taman shiben nonu na mugawiye mugamun be sira ala nye kafo ala de masa kelem tawye awajibra kelem tawde ka kan bato foy kana bato ka faraka o de y'a to tile ani sufila fule u bɛ ɲɔgɔn fale mɔgɔ si m'a fɔ ko yɔrɔ dɔ la ka mɔgɔw to sun minimi la ko dugu jɛra o ma deli ka kɛ a ma deli ka kɛ ko an bɛ tile la midi kɔnɔna la ko su dɔnna dibi dɔnna ka su dɔn o ma se ka kɛ o ma kɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fale a bɛ komi aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko yughshi layla nahara yatlubuhu hasisa ako sufela bena ka dugu ewa tilefela ka dibi nu be ɲɔgɔn ɲini teleyala nin tara doro nin bena nin tara nin bena la samsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara awa tile ni kalo fana fule ka boli mais ama deli ka kɛ ko tile kunna kalo la bi tile tɛ se ka ko kalo la ewa ama deli ka kɛ fana ko ewa tilefela sufela ko aye ewa tilefela ko aya ako mana nya fo cogo min ka fon fule mini de la dugu jera o ma deli ka kɛ ka fon be mini de la su donna o ma deli ka kɛ wala laylu sabiqun nahar sufela fanate na tilefela nye bena ka wakati de do nin tara nin bena nin tara nin bena nin fule ni nye ani ala ye min da sankabala ka min da dugu kolola ta man sebe nonun na alanya sirnya bagad be li qawmi yattaqun ta man sebe nonun na moye mogo munun be sira alanya de parce que alaka kabako munu fule ni nye alaka ta man se munu fule ni nye ube alanya siranya bagad nafa wa ka ayni min ayati fi samawati wal ard alako ta man se chama ndebe sankabayina ta man se chama de dunga koloina ala wuro aya wuro kuna lako afalamu yarawu ila ma bayna aydihim ma khalfahum min as-samai wal ard ala ko yala uluma yewa sankaba min be ulunye duguma kulu munun be ulunye ulumo yewa o ka kaba ko noye aya wuro kuna lako inna fi khalqi samawati wal ard ala ko be sankaba ulun fula dalila ani duguma kulu fula dali waqtilafi al-layli wan nahar ani sunutile nyugon fale la yati li ulul albab
taman se caman de be nono na hakilima wuye ya ako la ayati liqaumi yattaquna taman se caman be nono na mogoye mogo munun be sira alaka janga kata koro ani alaka dimi ani alaka lajaba ala uba funnu de wa tauhid rububiyya tauhid rububiyya abi hada maden kanda kata tauhid uluhiyya de ma parce que ni ya do ko nunu ni ala de tay ala de nunun da abi sama kata minna ika ala kelempe ubato tauhid rububiyya mustalizim li tauhid uluhiyya tauhid rububiyya ni ya do abi bila kata minna tauhid uluhiyya odiato abu hanifa kana jakiya mugodo mugo minni hakilmatun na tunka kewo dondola mugodo nana abu hanifa ma ko mumbayiranna ko alabe abu hanifa ya kumbiri akoy to folo ko do be ne borombake kamirola jen ko yemunye abu hanifa ko bato o de fule jikare afale mina me mugota la de boli bagata la de ayere de ba yere boli na bato joyoro la abe jona yere abe doni de sarasena yere abe tana yere ke jola ko abu hanifa be sika ke chugudi bato ka ki yere ma ji kono fale minalla ayere ba yere bol ayere be doni bo ayere la kata obe sika ke chogode akonni maseka do e ka hakilila sanka bawlon fula dalen fule duguma ko lolon fula penselen fula nkoro baji fula ka ji kulu be nyogon goshi iru fule ne fule e fule nunun fana be sika ku yere chogodi a jole nye ser kuma fula fo akwa shahadu an la ilaha illallah واشهد ان محمدا رسول الله عبده ورسوله ادونا سلابيلا دونك التوحيد الربوبيه وبك سببيه كتوحيد الالوهيه دي ربولا يكالا كلمه بوتو كان فوي فرالك إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا وطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون إن الذين لا يرجون لقاءنا alakum mogo munun tenne alaka kumbe nyogonya nuta jigi ujigi tala uta jigiya ko ni ne alabe nyogon kumbe nyogonya lagara mogo munun bo chogola waradu bil hayati dunya ujenani jiyanya na moyende uye jiyanya na moyende kanu wati ma annu biha udusukum milera kata ode mafana uye jinya de kanu ودسكم ميرلا كتاجنيا دي مافانا والذين هم ان اياتنا غافلون اني مغمنون نينانا ني على كتامان شوكو وسراي مونيه على بنا فو ايا من تغلم بالا منونتي على كومبي نيغونيا جيغي لاغرا منون نيسون جاراني جيا كانيانا ما يايندي ودسكم ميرلا كتاجنيا دي ما اني مغمنون نينانا على كتامان شوكو أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون أولئك من فلن ينفو مأواهم النار كشجي يرجعن بتسمد بما كانوا يكسبون ودنا جهنم كونني سبب جمعة وتم ببارا جو منوك وتم ببارا جو منوك وسبب لا donc u ka sigi yoro ye jahannaba tasuma de munun te alaka kumbe nyogonya jigi munun nye jinya nyanama ya inkanu munun dusku mirile kata jinya de ma ani munun nyinana alaka tamanse ko nunu sigi yoro ye jahannaba de إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم تمامي على مغوكنا غوك الله لفو كفه على بنان كباريا مغوكنا دوما
innal ladina amanu alakum mu'minu limaniya haqiqa limaniya haqiqa jumaye an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi kallimanani alay ninde foloy limaniya haqiqa kallimanani alay nin ko kallimanani alay abe konanita al imanu bi wujudihi dala ko alabe al imani bi urbubiyyatihi dala ko ala de yedalike ala de be maralike fembe yala de tay al imani bi uluhiyyatihi dala ko ala de batom masaye batom manka ke damfensi ni ala kelempe wute al imanu bi asma'ihi wa sifatihi ikalli manane ala ka toguna kam man kutuye ayere ye mu sabata yere la ka qur'ana kono ana ye mu sabata yere la aka ciden ka hadisa salawna kalli manane ala ni fennani debika wa kutubihi ani kalli manane ala ka kitabu jigidewnya kitabu ala ya jigi ibe min togodo ite min togodo ikalli manana be jumlata wa tafsila wa malaikatihi ikallimanani alaka malikaw fana jumlata wa tafsila tun fenye malikiya de ni ala ya da uba fo de ma jumlata ikadala ko malikaw be tafsila malika munun to fora wiye jibrila minkaila israfil malakul maut ikallimana nuye anika bara munun diruma kallimana nuye uba fo de ma tafsila wa rusuluhi ikallimana ni alaka cidewunye jumlatan wa tafsila cide mi bado cide mi tado nabiyuma min bado nabiyuma mi tado nabiyuma min fore nabiyuma mi mafoye da alaka nabiyuma bela da alaka cide bela tafsila munun to foriye qur'ana kono nuyu do kadda ulula ani kallimani afana wa bil yawmil akhir kallimanani dollabaya wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir dollaba yata depuis ni mborila ko munumbe kaburu kono ani ko munumbe qiyama keneka fukata arjanna do sabata arjanna kata jahannaba do sabata arjanna jahannaba kallimanana be ninde toy ko bil yawmil akhir depuis ni mbora hadama denna fukata be bilika sabati yorola koko foriye qur'ana kono ola koko foriye hadisa kono ola ikadda obela obili khadari khayri wa sharrihi worona latige hera la mana juguma da bela ko be bora la defe latige be bora ala defe a hera mana juguma ikadda nin bela ninde liman yayi wa amilu salihati wiye baranyuma fanake parce que cide sallallahu alaihi wasallam jibril ka hadisala limaniya fule ani islamiya nu farla nyugonka limaniya be tawsiri konona barawula islamiya be tawsiri kenema balawura men ni mu'miniya doronde fora islamiya donna kono ni islamiya doro kelende fora mu'miniya donna kono wa amilu salihati wama to limaniya la de sufew fana ye baara ɲuman kɛ k'a fɔ ne dalen bɛ ala la komi murjiyaw bɛ lahala min na ko limaniya ye de dɔrɔn ko min bi dusukun kɔnɔ tasdiqu bil qalbi ko ni dusukun dara ala la dɔrɔn ko hari n'i ma baara ɲuman si kɛ i ma kuma ɲuman fɔ tant que dusukun dalen bɛ ala la dɔrɔn ko ye mumini dafalen ye o ye murjiyaw ta ye nin cɛ tiɲɛ ye limaniya to ye limaniya de ni a bɛ dusukun kɔnɔ nen k'a fɔ wa amilu salihati baara ɲuman ka kɛ baara ɲuman fana ye jumɛn ye sarati fila n'u sabatira min na al-ikhlasu lillahi wal mutaba'atu lirrasulillahi sallallahu alaihi wasallam n'u ko baara ɲuman ni ko fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la
sarati bere ba fula de be bara nyumala sarati fulo baraka khalasi ala kelembe we kana bara inke mogo kaye kana bara inke mogo ka me katanu kana bara inke jiyan nafa do kama bara be khalasi ala kelembe wude ni nye sarati fulo ye sarati fulana bara ka be ciden ka sunnama sallallahu alaihi wasallam khalasi delilay munye ala ko faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada ala ko mogo nienne ala ka kumbe nyonya jigilla gara bara nyuma ke ikana fuyi fara ni ala ko barala mutaba delay munye ko baraka be ciden ka sunnama ni ka bara ma be ciden ka sunnama bara tibolo فيرينكم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد وفي الرواية من عمل عملا ليس له أمرنا فهو رد فيرينكم نسلاميا من فلنية نمغو يكوكورا دوكالا يبارا كورا دوكي سلاميا ينكونو بارا مني ألمان إنيا مرياناي كويكا بارا بساجي ملاغا كوكورا نيادو نندينا كونو كو ألمي نيامراناي ko o ko kura mi ya ke bato kamala nyini kamala gara nyini kama ko la gara la ba sajima barajiti bolo ala na chogo do la chiden ko ni mugo ye barake bara mi ne mi nya mariana ye ka bara be sajima la gara donc bara nyuma sarti ni fula de biskun ka ngal se alaye akabe chiden ka sunna sallallahu alaihi wasallam ni ye barake biskun kra siralaye ama be ciden ka sunnama bara fubi bolo ni bara be na ciden ka sunnama iddu sukuma kalashi bara fubi bolo fo aka kalashi alay aka be ciden ka sunnama uba fo ninde mako bara nyuma o nimba sunna infana puri ka bara ka be sunnama doni ke bawye ko woro fo jantola ni o koroi ko woro indola kere ka bara keto yo jatemina o dafara la ika bara e benna sunnama mais ni o ko woro indola kelema soro e ka bara la ama be ciden ka sunnama de o ko woro folo e munye asababu bara ke sababu silamiya kunu ni e ye bara doke ko be ala nyini na ibe la gara nyini na ambi nyini ka sababu jumanyi bila ni bara kelila aka soro delila bi bolo qur'ana ne hadisa kafo ni ay nebe ni baraka sababu yeninde no sababu ma soro bolo dro ika barate ciden ka sunnaka misali yala ni moti sura sisa ako alhamdulillah an ko munne ko alhamdulillah iko ni ciden de ko nanti sura an ka fo alhamdulillah de la soro lay bo ba ma soro asorola aha hura iko auzu billahi minash shaitanir rajim iko munna iko auzu billahi minash shaitanir rajim iko hura de bo amba fuye iska hahu yala cide nya auzu billahi minash shaitanir rajim mi fo sababu ke hahu yewa ode labi bolowa ni ako hadisate ade latimbolo biria bi bolo cide ma auzu billahi minash shaitanir rajim ama hahu ko ke o fo sababu ye cide ko ni hahura doron akoy kidda sagida wagalen kanato ubi kidda to aya fo hari hadisa kono koy kali da wagalen to shaytani be do idda kono na ma fo de koy ka fa auzu billahi minash shaitanir rajim de aha eye maulidi ke iko munna karasay be maulidi ke iko ciden kanu bo amba ko delila iranna qur'ana ne hadisa yala della beba qur'ana ne hadisa la min ni cide nya sabati kafo awa ale kanu ye maulidi ke sababu ye no della masori bolo qur'ana ne hadisa donc ye maulidi minke bidia bi bolo parce que sababu masora la sababu min bayra ki kake ciden kanu te ko ciden kanu wote sababu ye ko mogo ka maulidi ke de lama sabatola ninte folo e wa fulana alijish qualité
ni ebe bato min ke sisa ciden ko sariya ye qualité min fo ko bato in ka ke ola ni e ma bato in ke o qualité la i ka bato in ma be ciden ka sunna ma o misali ay munye min ye lahiya silamiya sariya ko bahimatul an'am ko wole de be ke lahiya e ko a hadisa sahalum be ambe yele so min ka fona sogo be du e tara so de ke lahiya ambe yele so min ka lahiya bi bolo lahiya ti bolo parce que ciden ko lahiya ka bo baga mununa sariya ko lahiya ka bo baga mununa e ka lahiya make we e ube ko shine ni ewa ba be de kelenye ube bole no tara shine ke lahiya bi bolo parce que ciden ko min ka ke lahiya e kan lahiya make we uba fo de ma al jins sabanna al qadar ni ba fe kayira yalin ka ci bato benna ciden ka sunna ma ba hakke min foriye o koloshi aya janto jatela ni te sabanna hakke min foriye salli fana sariya ko nani de la sara nani safo nani futuru saba mogon nana million kelendi e ma isigile ni son jara i wulila salli fana ya arakan nani salli e iko karasa mundo iko fari de bora nyogona ni son jara de bimbe salli fana ke nani de isalli rawa e mbe salli fana ke segiye ube mbe salli fana ke duruye isalli rawa ima salli parce que salli fana nani de ni e ya ke duruye ko parce que ni son jara fari bora nyogona ube e tara salli fana ke segiye ko parce que fari bora nyogona cide mi hakke mi fuye ima ke sallitiye a ube etara salli fana salli arakan fulaye salamu bila anko nindu anko bim fari fagalendo i salli rawa parce que jate min furi ma ke al qadaru binde sabanay nanina al kayfiyatu barake chogo koloshi misali la salli fana fule ni be salli ibe kabaru folo de ke folo o ko fe be fatiha kala o ko fe ibe ta kumbele mina o ko fe be wuli kayo o ko fe be ta sujudu ke mais e ka salli to e tara e kabaru fili dro tara sujudu de ke ka wuli ki kumbele mina ki joko ibe kala salli biyewa salli tiye parce que si le me sariya ko salli ka ke chogo mina ima ke ko chogo la awa salli fana salli ji fana bo chogo de la re e tara salli ji tay ka seunde la kana i bolola kana labai kunkolo la i salli ji tawa ima salli ji ta parce que ciden ka sariya ciden ka sunna ko salli ji kata chogo mi e ma ke o chogo la ni jole nay nani al kayfiya duruna al jaman ika bara keto silamiya sariya ye bara min fo ka wakati min fo ala bara in ka ke o wakati la misali la sungalo sunni be ke o de la a eko nyina sungalo be tama do soro ne bolo ijo minye sungalo makono kalo nekin ka sungalo su o lan ko kin ka sungalo parce que sungalo ba soro ne o kipelendo ewa sungalo makono kalo su ko oye ka sungalo ka soro sungalo mase isunawa suntiye ma sungalo su parce que wakati min fora ko ka sungalo su akono wakati mase ube sungalo sera ema eko a ni sungalo ne sugula lento isoro ne bi in ka sungalo bila salincine kalomba su isunawa imasu parce que wakati min foriye ko sunka ke akono e ma sunke akono ube salli wakati misali la toy desert piri toy salli fana be to odela midi piri iko ne be tinka bara yorola ijo ne ka salli fana salli ka tinka bara yorola i salli rawa parce que wakati min fora ko salli fana ka salli akono mashe donc ika bara ma be chuden ka sunna ma ni nye joli nay duruna
worona almakan bato ni ko ibe bato ke pour aka be ciden ka sunna ma sariya projet sariya ko bato in ka ke yoromi misali la hiju beke alikaba de hiju beke makka de alikaba arafa muzdalifata minna jamana dola aw tara alikaba do modo fe alikaba nyogona dila yoro dola ko hiju wakata ka nyogon soroye ko aka hiji ama kam makka kata hiji a hijirawa aw tara so berebele ba do jo kanye sanyele makalo do ba bulabe nyogon soroye ko beta hijiye abu o so tawafuye a hijirawa ama hiji awa ayi sowore minjo na ba ke katawafu ni alikabate abe ko fula ni nyogon je fo ko fula abu dola kelenda na ya sura ye soyin tawafu woliji do de to kama ani woliji do de bato kama ani monyuma do de bato kama tawafu in kera monyuma do de bato kama pour bato in kaw gere wo monyuma la aye fula na fara alaka fulan ka fo yakumba ba bora dina ko aw tara kaburu do de tawafu kaburu do de abako ko de tawafu aye kaburin tawafu kaburu tiginde kama mimbe kaburin kono aye tawafu ke ode kama ko ke bato pour aka gira wala aye fulana farala ka fulan ka fuya kumba ba bora dina kono menna ya sura abwa ke ka so min tawafu aye tawafu inke alade aye tawafu inke kangania kwa ba ke alade ni atara o so tawafu aye haramu ke aye bidiya ke aye kabaira jungu ke na tara kaburu tawafu aw makaburin tawafu pour ka ke bato ka ta kaburu tigi made aye tawafu inke alade ye ne akom komin ni nyum nyumande an ka tawafu ke aka kaburu tawafu alaye pour anna braji soro ala fe aye bidiya ke aye haramu ke kabaira junuba kanna bidiya do de awa mugo be sowore tawafu ube ko ni mugo nube misiri de tawafu ho mugo diya kono nuke ube kaburu do de tawafu ni alikaba tewa utigu be nin ko fula dola kelende de nyogonje imam mushriku shirkul akbar mukhraju min al milla umma haramu kelaw bidiya kelaw ube nunu fula de nyogonte donc al makanu woro na ye munye bato ke yero kolosi silamiya sarako bato min ka ke yoro min ibe bato in ka o yoro de la ni e ka bato in make o yoro la ite bato la de donc nin ka woro pour ka baraka betiden ka sunnama nin ka woro kolosi nin ko woro dafara ika barala ika bara betiden ka sunnaka sallallahu alaihi wasallam awa ala ko mo munun kera mu'minu ye uye bara nyuma uke yahdihim rabbuhum bi imanihim utigi alabu kanda lagara nu kalliman ya sababu ye abu kanda kata arjannama nu ka bara nyuma yin sababu ye tajri min tahtihim al anhar arjannami ni ko be boli kabo ka yiriwu ni u ka sankancho koro ko nani ji ko ani nono ko ani di ko ani dolo ko nun ko nani be boli kabu ka sankancho ko ranu ka yiru koro fi jannatin na'im ube arjanna kono arjanna minan ne malendo دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين دعواهم فيها أرجنا دون وكول لي أرجنا كنو سبحانك اللهم ما أرجنا دون نبي أرجنا كنو ني ألم كوبي منا برو أكنا أبا فود درو سبحانك اللهم ألا بملك ونعمرينو بنا ni amma ko be kono de la kono tobile ube kono sogo janene amma ko bode la unga nya de ba duskun kono ale ba fo de dro subhanaka allahumma ala be malika do nya marabe na nay imma ko be fengo fenar janna a wele chogo de fure ni
ni b'a fɛ o kana i b'a fɔ de dɔrɔn subhanaka allahumma o fɛn masina labɛn malika ɲamarina a bɛ nana ye dawahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum arjannadenw ala bɛ foli min ko u ye ala bɛ foli min f'u ma malikaw bɛ foli min f'u ma u yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn foli min k'u ni ɲɔgɔn cɛ salam o ye salamu foli de aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam ko arjannadenw ka ɲɔgɔn fo don min n'u bɛ ala kunbɛ ɲɔgɔnya k'o ye salamu de aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko la yasma'una fiha lagwa wala ta'thima illa qila salamu salamu a ko arjannadenw tɛ batara kuma mɛn arjanna kɔnɔ u tɛ junubu kuma mɛn arjanna kɔnɔ fo salamu salamu fo n'u bɛ salamu salamu fo ɲɔgɔn ye aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babi salamu alaykum ala ko arjannadenw malikaw bɛ don ka ni arjanna da kelen kelen ye u b'a f'u ma salamu alaykum kisi bɛ aw kan donc arjannadenw ala b'u fo ni salamu de salamu qawla min rabbir rahim ala bɛ arjannadenw fo ni ala bɛ arjannadenw fo a bɛ salamu de f'u ye ni malikaw bɛ arjannadenw fo u bɛ salamu de f'u ye ni arjannadenw fana bɛ ɲɔgɔn fo u bɛ salamu de fo ɲɔgɔn ye tahiyatuhum fiha salam arjannadenw kɔni ka foli ye salamu de ala b'u fo ni salamu in de malikaw b'u fo ni salamu de u yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fo ni salamu in de wa akhiru dawahum u ka weleli laban maana n'u ye min ɲini ala fɛ u ye min wele a nana n'u y'a dun u ka ala tanu i ka weleli laban ye mun ye anil hamdulillahi rabbil alamin u b'a fɔ tanu bɛ ala ye danfɛn bɛ lamɔbaga ala arjannadenw n'u u ye min ɲini arjanna kɔnɔ a nan'u ma u y'a dun awa u ka tanuni de filɛ nin ye i bɛ ala tanunin de n'o donna u bɛ nin de fɔ u ka weleli laban bɛ kɛ nin de ye alhamdulillahi anil hamdulillahi rabbil alamin donc min filɛ nin ye haja fihi dalalatu dalula bɛ nin na ala annahu ta'ala huwa al-mahmud abadan nin b'a yira na ko ala de ye tanu masa ye ala de ye masa tanunen abada al-ma'budu ala tulil madda wagati bɛɛ fana ala de ye bato fɛn ye diɲɛ wagati kurukara ka taa ولهذا حمد نفسه عند ابتداء خلقه وديا تو على يا يرتانو تمام تمبي دانفون دالي دامنا كنا تجيان كنو ايا يرتانو يرولا واستمراره دانفون دوملي جيان كنا لا يرتاناكا وفي ابتداء كتابه على تمبي اكا كتابون دغلي دامنا ايا يرتانو وعند ابتداء تنزيله على تمبي اكا كتابون دغلي دامنا وقت ما يا يرتانو نيمبلا ala tumba ka kitabu da ewan fo wakati min a wakati folo a fo wakati kun folo aya ala yettano a jigili wakati aya yettano a tumbe ewa danfeun dali fo kuna ti jiyan kuna aya yettano alhamdulillah alladhi anjala ala abdil kitaba qur'ana jigito qur'ana be jigini damina wakati min ala aya yettano akotano be ala ye masammin ye qur'ana jigi aka jonka dali rola ko الحمد لله الذي خلق السماوات والارض سوره الانعام الدامنه اكو تنوب علي مسمي سانك بودون فلا اني دوما كولونو فلا ايودا تبارك الذي نزل الفرقان على عبده على يوف الى غير ذلك من الاحوال التي يطول بسطها بونكاسير كواني كتان نونو نيغونا منو نو عليكو بو فوكو فنسه كو افولي بجانيا aya munun nanani na nyuguna la wa annahu al-mahmud fil ula wal akhirati fil hayati dunya wa fil akhirah ala de masattanu ne folo anil laba ala de masattanu ne jiya ala de masattanu ne wa jiya nyana mayen kono ala de masattanu ne laghara wa fi jamil ahwal la halabela ala de tanune do ولهذا جاء في الحديث نندو كسانا حديثا كنو إن أهل الجنة يلحمون التسبيح والتحميد
kama yulhamuna nafasa arjanna dew ala be minni subhanallahi fo alhamdulillah fo subhanallahi fo ala bo bila arjanna dew nen kade komu be nina kili tokome nina kili ben hada maden ma tokome nite bo kala made awa yomali khama do fana ala tanun ni subhanallahi fo be arjanna dew nen kaw tokode la wa inna ma yakunu zalika kazalika munnan nin kera nin togola lima yarauna min tajaudi ni'amillahi alaihim munna ala tanuni ani Allah subhanahu wa ta'ala akera awarjana dew nenka komi nina kili parce que ala kan nema min bake ka jiru ka kata ala kan nema min be jiru ka kata ka sagi ka kata falaysa laha inqida wala amadu ala kan nema mun be arjana dew ka ateba banji wakati tala labantala fala ilaha illa huwa bato fensite minka bato cheni ala kelempe ute wala rabba siwahu damma sawre siteni alate ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون ala banki bariya akan munyu ana ka hinna kata ka jomma ala ya yirani aya kuno ko mugo ko tanke nu diminana sabali tuye munyu tuye o kortolendo ni hada maden diminana dura kuruna filila doro abese ka yere dangate abese ka muso danga abese ka den danga abese ka kanna fulo danga ala ko ni hada maden diminana na ben ni dangali nunun munun ke na ale tumbe teliya hada maden ni dangali minke ko dangali mbo asirafe ku tumbe halaki shinatele ko hada maden ni ale nyini ni hera nyini ale alafe ko abe hera inteliya ka kiye chogo mide na tumbi ka dangalin fana jabi o chogo de la ka teliya ko tumbe halaki ولو يعجل الله للناس شر ala kunna letumbe ko jugu teliya kanati hadama dauna istijalahum bil khair koma be hera teliya kanuma chogomi la qudiya ilayhim ajalum depi o wakati basoro sisa o kala jali be banu be halakira kasa siya kele are be hera teliya kana hadama dauma chogomi de kono ale tumbe ko jugu fana teliya kana hadama de mo chogo kele na sisa nya soro sara sisa nya soro halakira de parce que hadama de fulay dimnana dorobi yere danga i dimnana dorobi den danga i dimnana dorobi muso danga i dimnana doro ibi kanna foro danga mais ala yere bado i fule ka dangali min ken ninye i kala nyinite dangali nyere i dimnana de iya ke dimile kama wodi ya to ala ta jabi parce que aba fo i kanya la nyini inte ye dangali min fo ni mogo ya yere danga ya la nyini dangali in ka yere soro na ya den danga la nyini te dangali in ka soro na ye muso danga la nyini dangali in ka soro me dimi da ya bilala ala yere bado ninti kan la nyini kono me dimi de yi bilala wodi ya to ala ta teliya ka bo asirafe komi ni ala deli hera la bo o teliya chokomi wodi ya to chide nya hadisa do natiya hadisai nana ka bo jabiri de bolo akola ka ciden ko la tadu ala anfusikum ciden ko akana yere danga de la tadu ala auladikum akana dawun danga la tadu ala amwalikum akana kan nafulu danga la tuwafiqu min allahi sa'atan fiha ijabata ni yere danga ni den danga ni kan nafulu danga ani alaka do jabi wakati kana be akana yere danga de akana dawun danga de akana kan nafolo danga de ani alaka do jabi wakati kana ta be fayaziba lakum ni alaba jabi ni jabu in kera fana yere halaki don ci den ko akana ke wa haja ka qawli ta'ala bun kasir kun ni aya be ko min alako wa yadin wal insanu bi sarri du'aahu bil khair hada madimbe dangali ke ni bonaye kuma be ewa duwaw ke ni hera chogomi
hada madum be ala deli hera la cogo mi de abe dangali fana ko cogo de la kam mo dangani jugumay wa qala mujahid fi tafsir hadhihi al-aya huwa qawlu lil-insani li waladihi aw malihi ja khadaba alayhi allahumma la tubarika fihi wa li anhu mujahid kunni aya kore munye ko hada madende do ni abafu adenye ube abafu akanna fuloye na diminana ka denkoro ube na diminana na fulo min koro abafu allahumma la tubarik fihi wa la anhu alayka na baraka duala ala adanga falaw yu'ajjilu lahum al-istijabatu kunni ala tunye jabu teliyan ninna fi jalika wala kama sajabu lahum fil khair kuma bi jabu teliya wala kana huma herala chogomi la ahlakahum atumbu halaki ni hada maden dimina na ba yere danga chogomi na dimina na ba den danga na dimina na kaso min kura ka fali min kura na ba danga ni ala tumbe ateliya ka jabu nati ko tumbe halaki komi na ye ala deli herala ala ba ateliya ka hera in kai chogomi ni aye dangali ne ko jugu fana ni ala tumba ateliya ko fana jabi ko hada madon tumbe halaki donc wala hada maden ki yere kuroshi yere dangama hada maden yere kuroshi daun dangalima hada maden yere kuroshi kanna folo dangalima dangali chama o manyo mugo kake do kelade ni ko yere suru dawude ki yere ala bi kanda chogomi ala bi ne chogomi ni den kera chogoya dola dawude kai ala ba ne chogomi ala ba kanda chogomi ni na fulo ma pendo de ko do ke diminara koro dawude ke me kana dangali ke ciden koy kana dangali ke ikani yere danga ikana dimiki den danga ikana dimiki kana fulo danga ani ala ka dawu jabi wakati kana be ni dawu be jabi ni be halaki ni hada mo den yere danga ni danga yi soro jon halakira ede halakira ni ka den danga i den nciana don ciana abeta kida ateta kida de donc mo ki janto ni rola i dimna na chogo chogo dangali bayimbila do de ke i dimna na yere koro do ki yere i dimna na den koro do ka yede i dimna kan na fulu min koro do ka yede i ka dangali to ci den ko ka to ani jabi wakati kanata be ni ala be dangali jabi ni be halaki aha subhanaka allahumma rabbuna biha fanazaru alladhina ni ala be mugo toye la yarzuuna liqa'ana mugo munun tenne ala ka kumbe nyogonya jigi fi tughyanihim yamahuna be ulu to ka fili kono nube takana shaga kono nute boda soru yerela subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk أدرنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله